Balimao Aniyakuma, très urgent. Balimao billet mercredi 12 mars 2026. Malien ala sago au sago. Asimi goita sunguru batulu nyang. Asimi keleme ka malien ka na folo ta ko do avion chamana ko di batulu nyang ma. Mena avion nunu toko fo ku marku fo bi malien. Hey, kobe dugu kono. Avion chama nebe batulu nyang bulu aka avion do be avion compagnie mwereba aka avion singa. Asimi kota voyagera avion mina kataka lajine. A voyagera batulu nyang a sunguru batulu nyang de ka aviona. Kam jamana na folota ko do aviona ko ka sunguru tokola ko ka tla ko lue jamana ma ni jamana ere mago bolo ka tla ko war saratuni ko di batulu nyang ma malien o de be ka kemeno bela jelen prévuira awlabi sosolitala foitala ko wera fana be batulu nyang ko la meta tla kan dado la ko be fo aw bela jelen ngena anga koron be ka tege onte ka jisro onte ka recrutement ke anga jamana na folo de be kata ko do aviona ko di sunguru bawma malien on de be na be prévuira awlabi ne tati sosolite galontegete mama be galontegete ka noro imma nyogona ala reti fe folo ne ba don be ka tiende fo me ka kuma ne ala chamanche de la malien be ka kuma ina me ka kuma mu fo des Gulfstream VSP business jet sont actuellement opérés. Bon, intena compagnie to fo folo pour le moment. Voilà, compagnie de Burkina Faso. Malien be ba to do. Avion compagnie de Burkina batulu nyang keleme kaka avion fla de singa au compagnie ma malien be kanga a compagnie to do voilà compagnie dobe Burkina abina fo malien do ya actionnaire yala batulu nyang ka avion fla be avion flawere fana ba bulu tukuni abe munu loué ni Mali c'est anga avion présidentiel jenini akli bala tero taranga avion jeni aéroport la moko chama be ka foko avion tambulu asimi avion chama de sanga di batulima malien et avion marqué Gulfstream mena avion photo frère la marque américaine de do ou ka avion nungala jani faka misentindo Gulfstream o fla awreta ko di compagnie doma fla were ba bulu kelemba ere bulu ere ba ka voyage fana kenoyi batulu nyangere be voyage kena ere ka avion privé flana fana tukuni avion were be tukuni o be ko loué di olube loué ni Mali autorité mago bola o bo loué o wari o bebe jigi batulu nyang kelene ka kontu kono kasoro courante malien bulu jite malien bulu meka kasoro ay maragadugu bebe ka mine bi terroristu bulu bi amago be recrutement ona anyo be fo wari mganga don jamana la o de be ka do sunguru la o de be ka do tafela o de be ka do pendelu la ka malien bla dibila ka malien bla torola ni mami da magarola ida be fara ben le cerveau ben be kaso mina ben be batulu nyang de ka kaso la ben commencera qui complet là docteur Chanel ko kala mayga bankate batulu reswa Chanel mo to sunguru ba fo to tiki fo u ben na figu de fe munu mbo u senemu munu mbu fasa u dakan nu hannu ko ya alaye mo munu ba fo ko e chiedi o mawde kadu ebi o jamana tseka tanya fe gele afe ba ko no bi chete musote asimi goita de do malien avion nanga avion photo ira aula asimi goita voyagera avion mina kataka e fengela to ko borangono lajine Mamadi Doumbia général Mamadi Doumbia ka ino fenga fe investisseur fe asimi goita avion min takata ambulonga e avion loué de aide a sunguru batulu nyanka avion do ayo de loué katla ka wara sara o tuguni mali o de be ka kanga jamana ngono bi jamana ikera asimi goita ka propriété privée de mena photo ira ayetara artiste do fana sara Congo tuguni ka dongli da ntaro ni dongli jenga fena batulu nyang be ka milliardu avec qui tulenga warla di kasoro Congo be maliona minogo be maliona kurango be maliona jiko be maliona malion malina fulo be kataka di sunguru de ma ni o fodoro be ta kasola ni o fangalo menarala norola ki don kasola malion avion photo flamena avion photo ira malien de bela jelenga yi avion photo flene asimi gota boli mukera anyata avion photo là voilà la photo de l'avion mena avion photo ira ola quoi avec fon avion ma ko Gulfstream voilà avec fon avion ma ko Gulfstream anya be avion mission man de don quoi Gulfstream nim fla de batulu kelembulu nyen kale coranela wallahi billahi nteka galon teka wi wallahi shogal maika tara ametla ka do fana an pa woro kuna flo meka fana diga meka ke Mali kono quoi o yekelenye avion photo ref na fleni
Gulfstream avec fond de ma Gulfstream nim fla di den fla o de be batulu kelembulu a kelembe ka louer ou ka compagnie aérienne de Burkina kelembe ka louer o moko de ma wallahi a tɔgɔ ko Gulfstream nanga marki yɛrɛ fɔ yɛrɛ n y'a sɛbɛn ka bɛɛ sɛbɛn ne me bolo ko voilà Gulfstream IVSSP business jet Gulfstream IVSP business jet voilà donc waru be di batuluma Mali sanu batulu de be ko gérer bi Mali opérateur économique a be Mali blabi mat l'avion ko inkade avion ko be niveau minabi Mali avion kelen photo avion kelen c'est des milliards avion kelen yi milliards chaman de be do avion kelena o avion chaman de be batulu bolobi Assimi Goïta sunguru batuli courant amma courant soro amma ji soro Assimi koko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ san u bɛ dɔ fara u ka sara fana kan tuguni n'o fana perevu yira u la Assimi Goïta miliyari 2 fara a ka budget kan ɲina ka miliyari fara u bɛɛ bɛ miliyari 2 fara u ka budget kan san olu bɛ dɔ fara u ka sara kan olu ko maliyɛnw k'u muɲu olu sunguru bɛ k'u diya u somɔgɔw bɛ k'u diya anw ye kɛlɛ de kɛ ko ni manamana ko ninnu ka dabila mais bi nin ko de bɛ senna bi an ka jamana kunga sulula bi wallahi an ka sanu minnu bɛ ka suwɛn a bɛɛ bɛ ka taa don manamana fɛn na ka di sunguru baw de ma ni sɔrɔsi kelen na wari bɛ ninnu kun a bɛɛ milliardaire les 5 généraux a bɛɛ ni kɔrɔna cɛ a bɛɛ milliardaire zone a bɛ zone den dɔ de o de ninnu ye billahi tallahi ninnu mana Mali jɔ ni ninnu ye Mali libérer ka fuma pu mɔgɔ min ka fisa na o Sadio Kamara de dɛ n b'o fɔ a ɲɛna dɛ Sadio Kamara kɔni ka fisa mais suɲɛni ta yɔrɔ la u bɛɛ ye zone de u duru bɛɛ zone ni kɔrɔna cɛ a bɛɛ zone mais dɔ kɔni ka fisa hali n'u bɛ suɲɛni kɛ Sadio kɔni ka fisa mais ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na bɛɛ b'a dɔn Sadio ka di ne o mais ninnu u ye Mali janfa u y'u kalekan janfa o de y'a to a ti ɲɛ u bolo quoi u ma da Ala ko la u bolo ko an bɛna to tan cogoya la non an tɛ to tan bilahi taala an tɛ to tan mɔgɔw de bɔra ka taa kɛlɛ kɛ misiridaw la Dr Choguel ko kala Maïga voyagera ka taga Qatar k'a bɛna hɛrɛ lase maliyɛnw ma ko Qatar bɛna an ka mɔgɔw former chaque 2000 personnes maliyɛn jeunes maa 2000 koko bila ka taa Qatar san o san a bɛɛ kelen-kelenna ka formation kɔnɔna kalo kalo $2000 de bɛ sara o ye $2000 o ye fɛngɛ de o ye miliyɔn 1 de ye kalo kalo ma 2000 san o san Choguel taro contrat signé Assimi Goïta papier tɔ tunu Choguel la ka di Batuli ma ni ye galon nɔrɔ la kɔrɔ ɲɛ ɲamaden a papier bɛɛ bɛ n bolo ni mɔgɔ wala n b'a ci ma j'ai tous les documents malien tɛ tiɲɛ de fɛ quoi o de y'an ka problème ye Assimi Goïta ka ɲi Mali président la souvent koyi an b'a to Assimi tɔw kunna dɔɔni de aw k'a dɔn ka fɔ parce que Ala bɛ jamana qualité dɔw bɛ yen parce que i bɛ ka nin fɔ i bɛ ka fɔ minnu ye olu dɔw bɛ yen u bɛ dimi kɔrɔ yɛrɛ u b'a fɔ k'i bɛ ka galon tigɛ ka nɔrɔ président c'est à dire e de b'i yɛrɛ faga e de bɛ si ɲɛna farafin dugu bɛ jɛ a b'i ɲininka ko mun ye ɲɛ bilen c'est la race la plus médiocre sur cette terre ne bɛ ka kuma min fɔ ne y'a papier yira siɲɛ caman ni mɔgɔ b'a la n b'a ci ma n delila ka video k'a la ka caya an ka sanu mun fɛn bɛ kɛ immeuble bɛɛ tɔgɔ bɛ ka da Batulu Ɲang na Dubaï a bɛɛ photo filɛ nin ye n bɛ ka fɛn fɔ j'ai toutes les preuves ne tɛ nkalon nɔrɔ mɔgɔ la dɛ Batulu Ɲang bɛ Dubaï taga la an ka ɲɔrɔ lajɛ Batuli new magazine. This better new coming. This Batuli Abaya. Batuli Nyan. New magazine. All from Caron, Nera Dubai. All from Malian customer come. Okay. Batuli Abaya. Okay, y a pas de problème. Malian on peut prendre là. Pour Batuli Kanu, comme dit pour la quand on a Batuli Nyan là. Okay, y a pas de problème. Avec le bénin, ni manamana ko de bɛ ka kɛ jamana min bɛ guerre la jamana min sɔrɔsiw bɛ ka faga sɔrɔsi dɔ sunguru o de bɛ ka taga nafolo ni n tɛ nin kɛ fu la o de bɛ mɔgɔ ka building jɔ k'o tɔgɔ da i la o kuma e ye mun de o kuma ale kelen de ye maliyɛn a t'a kɛ o ye a yɛrɛ ka a yɛrɛ de bɛ a kɛlen bɛ ka taa wari de don a bɛ nin manamana ko dɔrɔn de la ka wari ta ka di mɔgɔlankolonw ma olu ka to ka bɔ ka fasa n'a fɛnw da a taara hali Jayiruwaw ka dɔnkilida dɔw bɛ yen n bɛ ka siran ka misigi de siɲɛ n ka fɛn kɔrɔ a ye wari mun d'o ma ka morceau kelen da
billahi malena farana o ga morceau o cheka morceau clé ka boka daya a dogomani atete me million muganka atara o kata morceau dans la ka fasada o fana morceau be mbula mais mesran ni a je souvent ni musique bougere ka fenkorobi ka vidéo signalé de quoi droit d'auteur ko ni fon mesran o de nya wallahi a fin flembulu mena ma ijo même musique yere kala quoi ijo je pense que je dois avoir la vidéo là ici mbo vidéo ira la ayere ko musique ou la je pense que nedo voilà ne batul de fasa et tanto ne Congo artiste de avec a batul fasada flene anyata la anyate ne Congo artiste de avec a batul fasada a ben alana karache ne mogo wala ne ba chi makoyi ne te fait ka jenga fena di parce que o betanga vidéo signalé quoi bon anga sanu as batul de be ka jiri docteur Choguel ko kala maiga duzu de la ka chien de la ako kanga sanu fe be ka chouin kanga sanu ne be ka chouin nous Mali sanu min dum par mois par an asimi goitani surasi nous fait flene ni Mali sanu na o ba tla oni nyokon chedi sali o leke warga do jamana kesula ka jamana la avancer ka jamana la fonctionner olu be jamana war tare ka tla unu ka sunguru bawde ni nyokon che o de be ka kebi marché public be ka tla appel d'offre te foite ni fefe nana olu yere de ba ku sagoyi ni surasu o de ke ala tanya nunu bulu fugar de flama temen nunu kan billahi talahi fade ona sena samara aw de farakunu kaw ye samay bi kaw ye zonzan ka bo zonzan la ka ke ngemere ala tikeraula kira tikeraula billahi talahi titanya fe na utanya fa ka fone ma tu nyama de tato fleni anga janga Choguel la men nunu be ka sanu chwe nunu be sanu go business de la billahi talahi nunu be sanu go business nunu be wara nginde la nunu mana Mali jo kama utela na Mali jo la fefe bo ya bedun kasola tegere fola ngalon tegelaw onol de kadibi anga janga Choguel le ganambe wala aba ketu ube ka sanu chwe chiko bina ka Choguel to premier ministre la ya fo aya be fo me mo ma la medi anga janga name na yinyo mina yanga jamana para kosobe AS nyamugo bina la josoro abe minyi ni mo fe nyamugo nyuma ka soro ni nyamugo nyuma soro la bimbe na folo do adoyo akanga doyo mina jamana bina yirwa mi ye misili do metoka di malioma kosaina jamana do wulila kata la bourse de valeur de l'or kata tubabu jamana dola uko ye sanumi importé kabo Mali san kelen kono yo valeur di ne valeur ta na kolosili ke Mali kono Mali yere ka service ku ye mi exporté kata jamana in kono joli de do wari mi fora bourse de valeur de l'or la ani wari mi fora Mali kono ayu comparer anana mi différence min be woni nyowonche Mali budget de ça veut dire que wari min be chouin abayuru ka di ma dama oye Mali budget donc o bayira ka fo ko oye jamana clé oye produit clé abela jere ni kuma me jamana waro de be yurugu Mali ware nunu be ware min dum Mali sanuna par an 100 aka cha milliard basaba e ma kuma dabla mbe kasi quoi nduzu chene mbari do men yoro ni kanga même pas nyoro kuno non ça fait honte, c'est la honte, c'est pour cela mon camarade Ben le cerveau Ben Yafo Ben a parlé Ben le cerveau go vraiment ko nous c'est ka jamana jo ala ka herege Mali vraiment nebe mes vidéos blanc là quoi voilà une information de kuma bolo ka fana Malien fait be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Senwave application télécharger et awa keto aba Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene ka corps pour mudo urgent diro be na ya reta ko fa baka banque information be da o somo be Mali Sénégal Korbar Cameroun abol ko orange numéro tanu to kombe 40 ka na warchi ma ba so orange mo na sur place wakata jabo warchi doroma kala ta sara Senwave application a photo fleni voilà agambe ciao.